balma rafiko min lajɛ bagaw ana lamɛnbagaw an ka foli baw ye an mana kɛ fan fa ka tumanaw na an ka foli belebeleba baw ye an ka émission in lamɛnni na n'o ye an ka bamanankan ye bamanankan ye émission ye min bɛ latɛmɛ arafikom fɛ arafikom ye a ŋaniya kan min ta ka di maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma an mana kɛ fan fan an ka se ka kunnafoniya sɔrɔ an ka jamana kan an ka se ka kunnafoniya sɔrɔ an ka tagabololaw caman kan ka d'a kan jɛmukan caman de bɛ kɛ arafikom na yan min ti bamanankan in kelen ye jɛmukanw ka ca nka arafikom bɛ a laɲini ka caman walima a bɛɛ yɛrɛ latɛmɛ an ka todunkan de la n'o ye bamanankan ye yalasa maliyɛnden bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tata sɔrɔ k'i ka faamuya sɔrɔ jamana ko la cogo min na i mana kɛ fan o fan fɛ an bɛ foli belebeleba foli kɔfɛ an bɛ min fɔ ye sisan an bɛna an ka jɛmu daminɛ n'o ye bamanankan jɛmu ye an bɛ bita in daminɛ ni jumɛn ye o ye an ka mali autoritéw foli ye n'o ye an ka transition ɲɛmɔgɔw ye olu foli ye u ye lɛtiri min kɛ o don ka faransi président Macron jaabi u y'a kalan télé la Abdoulaye Mayiga y'a kalan télé la maliyɛnden caman y'a ka faamuya sɔrɔ a la hali wagati min na n'a b'a fɔ 20h journal la o kɛra nanzarakan na n'o ye tubabuw ka kan ye an ma o faamuya nka o kɔfɛ don kibaru la dugujɛ u ye a ta wuladafɛla fɛ bamanankanama k'a lase maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma an y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ a ye fɛn o fɛn fɔ nanzarakan in kɔnɔna na a seginn'o kelen kelenna bɛɛ de kan an ka todunkan na n'o ye bamanankan ye an ye faamuya sɔrɔ a la an ka laɲini o de ye sanga ani wagati maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ nin ye mali ka transition hakɛ dɔ ye transition min tɛmɛna mali la yan ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen tɛgɛrɛ fɔ a transition premier ministre kun o kun ye Sɛki Modibo Jara de Sɛki Modibo Jara y'a ŋaniya ka décider ka se ka bamanankan de ta k'o don ba la a ka tumana na nka k'a don ba la cogo di n'a bɛ kunnafoniya min di a b'a di bamanankan de la n'a bɛ foli min kɛ a b'a kɛ bamanankan de la n'a kan ka baara min kɛ a b'a fɔ bamanankan de la maliyɛnden bɛɛ lajɛlen sɔnna Sɛki Modibo Jara ye a wagati ka d'a kan a tun bɛ ka kuma kan de la an bɛ kan min mɛn an bɛ kan min faamu wa an bɛɛ sɔnnen don kan min ye a tun bɛ kumana o kan de la an b'o de ɲini an ka nin transition mɔgɔw fɛ halisa u k'u banba u k'u sinsin an ka kan in kan n'o ye an ka bamanankan ye tuma dɔ la an b'a fɔ ko dugukolo jukɔrɔfɛnw ko caman bɛ mali la yan nɔ ko munna mali ma développer aya nin ye ɲininkali ye maliyɛnden kelen kelen bɛɛ kan ka min kɛ a yɛrɛ la ka d'a kan n'i y'a mɛn sanu a bɛ mali de la yan mali ye farafinna bɛɛ lajɛlen farafinna jamana 50 ni kɔ mali ye sabanan de ye sanubɔ la sanuko la Afrique du Sud o ye fɔlɔ ye Ghana ye filanan ye mali de sabanan ye Afrique du Sud min ye fɔlɔ ye Afrique du Sud a bɛ ka baara kɛ ni anglais de ye nka a ka wari yɛrɛ fɛnɛ b'a yɛrɛ bolo a bɛ ka baara kɛ n'a yɛrɛ ka wari ye Ghana o fɛnɛ bɛ baara kɛ ni anglais de ye nka Ghana fɛnɛ ka wari bɛ a yɛrɛ fɛnɛ bolo nka munna anw ye sabanan de sanuko la Afrique kɔnɔ farafinna kɔnɔ an ka wari t'an bolo an tɛ ka baara kɛ n'an ka kan ye i ka d'a la k'a fɔ ko fiɲɛ bɛ yɔrɔ dɔ de la o fiɲɛ min bɛ yen an ka fɛɛrɛ kɛ olu furakɛli la o de b'an ka jamana bɔ nɔgɔ la an bɛ min fɔ maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye jamana ko mɔgɔ kelen ko tɛ jamana ko fɛn de don fɛn min bɛ an bɛɛ lajɛlen la kafo ka kɛ ɲɔgɔn kan an ka kan fɔ kan min b'an bɛɛ lajɛlen la bilasira n'i y'a ta k'a lajɛ n ko kalannaw an b'u fo yan yɔrɔ fɛnɛ na kosɛbɛ ka d'a kan farafinna kɔnɔ farafinna dugu min bɛ yen farafinna jamana min bɛ yen min ka sɛbɛnni bɛ a yɛrɛ bolo n'a bɛ ka baara kɛ n'a ye a bɛ compter farafinna dɛ alhamdulillah mali sera ka fɛn sɔrɔ n'o ye an ka sɛbɛnni ye mali sera ka fɛn sɔrɔ n'o ye an ka kan ye n'o ye bamanankan ye an ka a tɔ dɔrɔn an ka don ba la an yɛrɛ ka sɛbɛnni jɛman b'an bolo an bɛ taa ekɔli la ka taa première année fo ka taa an tila kilasi fɔlɔ fo ka taa an tila an bɛ tubabu ka kan an'u ka sɛbɛnni de kalan ni an taara anglais la o kelen don anw ka munna anw yɛrɛ ka sɛbɛnni b'an bolo n'o ye nko ye an ka kan b'an bolo n'o ye bamanankan ye nko kan ni bamanankan nko bamanankan bɛ nko kɔnɔ bamanankan ye kan naani ɲɔgɔn faralen nko ye kan naani ɲɔgɔn faralen de ɲɔgɔn kan julakan b'o la bamanankan b'a la a n'a tɔw an bɛ min fɔ ye an ka jija an k'an ka kanw don ba la o de lafiya b'an bɛɛ lajɛlen kan jamana autoritéw halisa an bɛ laɲini kɛ aw fɛ an bɛ aw dɛmɛ hakilina la ka d'a kan jamana ko ye mɔgɔ kelen ko tɛ jamana ye mɔgɔ ta tɛ maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen de ta don
malien den chité ni no mi se ga fo bi ko jamana be ka ta sira fe ko mi mandi fe no de ba la ita soro ni mandi o de kama me hakli no di nyogoma anga se ga nyogon de me chogomna jamana joli la ni ata gale mali constitution ani france constitution asigi wakati a bere kele quand anga constitution gla mali la en 92 a tarafolo de katane france kata ira france donne baga bawla u y'a ta k'a lajɛ ko ni yɛrɛ ni faransi mali constitution ni faransi ta in a bɛɛ ye kelen ye o dun tɛ se ka kɛ maliyɛn ni faransɛ différence ba b'an cɛ danfaraba de b'an ni ɲɔgɔn cɛ an ka tabiya foyi tɛ min ye kelen ye nka n'a fɔra olu ka jamana sariya an k'o de ta ka na o labaara an ka jamana kɔnɔ yan nɔ a tɛ se ka kɛ o de kama a bɛ fɔ ko ko bidenw ma mara bidenw bɛ ta bidenw ma mara bidenw bɛ ta bidenw bɛ ka min kalan kalanyɔrɔ la dɛ an bɛ ka to de lawaleya karew ni sigida ni fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka d'a kan an taabolo an y'o bila ka taa taabolo wɛrɛ de fɛ ne ye ka samara ta ko m'a don sen na n'a ma bonya a bɛ dɔgɔya n'a bonyana ne kan ka mun de kɛ n bɛ samara de tigɛ k'a bɛn n sen ma n'a dɔgɔyara dun ne bɛ mun de kɛ ne bɛ n sen de tigɛ ka bɛn samara ma ayi a ti kɛ ten faransi ni mali ta kɛra ten de anw kɛlen don k'an farisogo de tigɛ ka bɛn faransi ka constitution ma a n'an tɛ se ka taa an bɛ laɲini mun kɛ autoritéw fɛ halisa u k'a jateminɛ maliyɛn den bɛ se ka lafiya cogo min na a ka jamana kɔnɔ yan ka d'a kan an bɛɛ an kelen de b'a fɔ k'an bɛ tunga de la an yɛrɛ fa jamana na fɛn min b'an bɛɛ bila ɲɔgɔn fɛ wagati kelen yɔrɔ kelen na o ye an ka kanko ye n'i y'a ta k'a lajɛ fɛnɛ sɔrɔsiw kɛlɛkɛminɛn de bɛ san ka d'u ma k'u bɛ ka maliyɛnw lakana u bɛ ka jamana kɔnɔdenw lakana sɔrɔsiw o kɛlɛkɛminɛn bɛ san ka d'u ma a ti tigɛ ka b'u sara la nka angɛrɛ bɛ di cikɛlaw ma angɛrɛ wari a bɛ sara cikɛlaw bɛ tila ka angɛrɛ wari sara non o man ka kɛ o jateminɛ kan ka kɛ o la kosɛbɛ kosɛbɛ cikɛlaw bɛ ci de kɛ ka jamanadenw balo hali n'a y'a sɔrɔ u b'a feere ni angɛrɛ bɛ d'u ma fu la cogoya fɛnɛ bɛ se ka sɔrɔ cogoya min b'a to u fɛnɛ bɛ balo di jamanadenw ma nɔgɔya sira fɛ nka ni angɛrɛ d'u ma wari la ka ji di u ma wari la baloko a bɛ gɛlɛya an ka jateminɛ kɛ nin bɛɛ la jamana kɔnɔ ni ne bɛ jamana kɛ jamanaba ye n'an sera ka ɲɔgɔn faamu jamana bɛ kɛ jamanaba ye n'an bɛ se ka kan kelen fɔ halisa an m'an sinsin an ka kanko kan n'o ye bamanankan ye maliyɛnw an lajɛbagaw an ka foli b'aw ye an ka jɛmu ninnu lamɛnni ni hakilinaw dili la an ma halisa ka d'a kan minnu tɛ san sɔrɔ ni juru tɛ an b'a fɔ ala ka sigi wɛrɛ yira an na